Rusiw ka jamanatigi Vladimir Putin ani Chine jamanatigi Xi Jinping ye u bolonɔ bila gafe dɔ la bi tarata ka teriɲɔgɔnya siraw si jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra Moscou Rusila jamana faba kɔnɔ. Ukraine, Japon jamana ɲɛmɔgɔ dankan Fumio Kishida taara église dɔ kɔnɔna lajɛ Busha Kiev jamana faba kɔnɔ yɔrɔ min jatilen don i n'a fɔ Rusi jamana ka dankarilikɛyɔrɔba dɔ. Siri Kirdu ka Shia min bɛ jamana kɛ ka yan fan fɛ ye nisɔgoya taamaba dɔ kɛ ka jigin bɔlɔnkɔnɔnaw la bi tarata fanga sɛnɛmatɔntɔndenw bɔlen kɔfɛ ka Turki jamana kɔkɔrɔma don. Rusi jamana kan ja dɔ la tɛmɛna kunnafoni diso presse Reuters kan ka mugu fodon dɔ yira min kɛra Daskagwa Crimée Rusila jamana kɛrɛfɛ. Italie jamana finitigiw y'a lase bi tarata k'a ka ca ni dolari wari 215 ye tribifɛn na min ma yamaruya minɛ u ka kojugukɛla ɲɛmɔgɔba dɔ min bɛ mafia la Marsala sigida la.